naani ka fagali waliyara Borno sigida kɔnɔna na ka taa Nigeria kɔgɔdugu la ka da Furuba marakɛlaw ka fɔ kan nagakɔrɔ seerew olu ye a jira k'a fɔ ko a mɔgɔ fagata jatew bɛ sɔn ka taa fo 100 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la karidon tile bin waati la État islamique jatigɛ wale kulu farafinna tile bin fanfɛla la ye sɛnɛkɛla caman fara ɲɔgɔn kan Dunba sigida la ka taa Lac Tchad dafɛ ka mugu ci u la a mɔgɔw tun bɛ sɛnɛ kɛ ka da u ni Boko Haram jatigɛ wale kulu ka bɛnkanw kan k'a sɔrɔ u m'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ maralen bɛ État islamique jatigɛ wale kulu farafinna tile bin fanfɛla fɛ kulu min ye Boko Haram fadenw ye waleya ninnu bɛ fadenya gɛlɛnw minnu sigilen bɛ fagali juguw kan jatigɛ wale kulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la kabini san 2016 waati la a sigida ninnu kɔnɔna na Lac Tchad min ye dancɛ ye jamana caman ni ɲɔgɔn cɛla la kɛra jatigɛ walekɛlaw jabalaw ye u bɛ u ka waleya jugu caman kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna la